Et na ko mamunu me sɔrɔ ana an ka page Facebook kan eri nouveau FM eri nouveau télé page kan munu sɔrɔlen no ana direct la ni wagati kofɔlen na an ka foliba bɛ u ye ko tungarankew ma k'u ni ɲagantumaku fɛnɛ niyɔrɔ bɛ jɛmukan in ale kɔnɔna na an ka dibila baarakɛbagaw an ka foliba bɛ u ye an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan jama dafalen bɛ yan Amadu Lasana Konare Isa Kaba Sidibe ani Fanta Tomota Amadu le ayiwa bi ye le 27 bi ye kalo tile 27 jatew bɛ cogo di ko le Amadu le Kaba ye kalo hakɛ fɔ kaba wa ira ka Amadu le o tɔgɔ di cɛ kelen tɔgɔ caman i tɔgɔ ka ca ni sa ne tɔgɔ bɛɛ bɛ na hukumu dɔ de kɔnɔ ne y'a faamuya ni kɔni ye Amadu le mɛ o b'a yira k'an tɛmɛna le 20 na bon fɔlɔ i b'a ye le an b'a jigiya k'i bɛ bɔ le la bon fɔlɔ le 25 ka taga bila wagati jumɛn na bon k'a daminɛ le premier ninnu na ka na o début b'a ye ka bɔ premier la ka na 10 la oui i tun bɛ tɛmɛ o kan fɔ ka na 25 la a tun bɛ kɛ L ye nka sisan yɛrɛ tuma dɔw la 20 b'a sɔrɔ a nana le la o b'a yira k'a fɔ an terikɛ fana ka kow bɛ ka caya sisan ne mun na mɔgɔ t'a ko cogo dɔn dɛ i sera sabali dɛ kɛtaw ka bon sɔrɔw ma i ye kow ye mun na mun na n'o ye k'i kan ka kɛtaw kɛ ka bɛn sɔrɔ cogoya e bɛ se ka kɛtaw bonya ni sɔrɔ ye cogo di o ma ɲi dɛ i ka kan ka min kɛ sigi ti don a fɛ ani sigi ti fɛ a bɛ fɔ k'an bɛɛ kan ka sira ɲumanw ta est-ce que bɛɛ bɛ ka sira ɲuman ta kɛta dɔɔnin don ko nka a kɛli de ye baara ye fasoden ɲuman drapeau bɛ min bi y'a ye Amadu fana tellement que le fanga bonyana i ɲinɛna ne y'a f'i ye i mana ne ka drapeau dogo don o don a dugujɛ n bɛna ni drapeau wɛrɛ ye wa sisan nin tɛnɛ in mana tɛmɛ jɔ kun nata cɛ o cɛ ye drapeau dogo n bɛ kolonkolanin wuli bɛlɛdugu dugu tɛ bi n'i ma wele bila cɛkɔrɔbaw ma kolonkolanin bɛ mun kɛ pilon magique k'a dɔn mɔgɔ min ye ka drapeau ta maa ma ye drapeau ta wa a bɛ fɔ de pour que a kana kɛ bonya kolonkolanin k'a tigi laminimini siɲɛ 3 walima siɲɛ 4 ne ta tɛ kɛ ten dɛ kolonkolanin kamalenkɔrɔ 3 min bɛ don a kɔrɔ n b'a kolonkolanin na wula a bɛ t'i gosi hali n'i b'i ka bureau ni kɔrɔ a ye n terikɛ juguya b'i la n ka drapeau tununa bi o tuma n sigalen don e fɛ nka n bɛ bin nin su in na den ma ni ne ka drapeau ma bɔ yan sini dogoli tɛ mun na i b'a kɛ Isa Kaba Sidibe taa ɲɔgɔn na comme ni matchiw bɛ yen nɔ drapeau dɔ b'a bolo ale tɔgɔ bila kan na i t'o ɲɔgɔnna ɲini mɔgɔ tɛ n'o dogo i bɛ taga n'o ye so i bɛ segin ka na ni o ye n y'a fɔ Kaba ye n ko ka dɔ bɔ match ko la match ma deli ka kɛ ko Kaba ma bana match o match Amadu sabali ka soli ka fila ta Kaba la cogo di mun bɛ yen e dun b'a dɔn hali ni Renouveau ye match kɛ bi ou bien ni Mali cira bi i b'o woro sara sɔgɔmada in na faso kanu de bɛ Isa Kaba la Amadu i bisimila sɔni i ni kanubagaw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru kan ale kɛra magasuba ye sa faso kanu de b'a la o de la balontan ka d'a ye tabarikala ko bɛɛ k'i bisimila sisan dannen no an bɛna don kibaruyaw kɔnɔ minnu kunfɔlɔw b'e bolo k'ali maɲa ba man ca wale dɔw bɛ sen na nara yan fan fɛ n'o ye Murujan mara yɔrɔ ninnu ka se Sogolo ma Segu mara la Jabali an bɛna kuma o bɛɛ kan sisan dannen no Amadu o yɔrɔ la halisa ko janto yɛrɛ la o fanga ka bonya kosɛbɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fan fɛ ko kanubagaw ma nin ye kɛnɛ dayɛlɛtɔla ye jɛmukan min kɔnɔna la bi an ka lasew bɛna tali kɛ fɛn minnu kan olu filɛ bi walawalali kɔnɔna la ɲɛfɔli bɛna kɛ aw ye kumasen min kan o de kɔni filɛ nin ye ko dissiper la tension Isa Kaba ale bɛna o kɔrɔ fɔ an ye ani an y'a suganti waleya kɛrɛnkɛrɛnni min kama a bɛna o kun fɔ an ye Amidu Dumbuya ka bɔ parti yɛlɛma kɔnɔna la ale anw ka bi ma welelen ye fɛn min kɔni bɛ tali kɛ parti yɛlɛma la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ma maa si proposé maa min bɛ yen nɔ ni o tigi kan ka taga don CNT kɔnɔna la olu ka parti tɔgɔ la ni o ye yɛlɛma ye ko olu kɔni ma o kɛ a kun ye jumɛn ye ani Amidu bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka o kun jɔnjɔn fɔ an ye i n'a fɔ ni aw yɛrɛ b'a kalama cogoya min na ko dɔ kan ka fara CNT ale jama kan Ami Baba Sise ani ale fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale fɛnɛ ni kulu a tun bɛ lajɛ dɔ kɛnɛ kan lajɛ min ni kulu min bɛ yen ni o sigira sen kan an ka jamana sariya sunba ka se ka ale sɛbɛn kura ye o maaw ni a bɛ fɔ min ma ko commission de rédaction de la constitution olu kɔni ni parti politiques tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ kunu ayiwa lajɛ kɛra cogoya min na kuma minnu fɔra a kɛnɛ kan ani ABC bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ an bɛna ɲininka a ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ o kibaruya ninnu kan don kibaru fɛnɛ bɛna dayɛlɛ sisan wagati boloda cogo o kɔfɛ Sori Ibrahim Diallo ale ka lasew bɛ tugu o la ni o ye tan ka segin kibaruyaw ye fɛn bɛ tali kɛ kunnafoni gafew la olu ɲɛfura fɔlɔ laseliw fɛnɛ bɛna kɛ anw ka don fɔli duman fila o bɛ an bolokɔrɔ bi an balima bɔbɔw
ko an akili be aw yɔrɔ la bi sabula ka daga bɔbɔ fɔli duman o be an bolokɔrɔ bi k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma walasa aw ka nisɔndiya sɔrɔ sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni o fɛnɛ laseliw bena kɛ Dr Diallo ale bena bisimila Hawa Daɲogo fɛ Alexi fɛnɛ be bisimila Alexi ko ale ma sɔn a ma sɔn fɛn min ma sɔn ni o lasew bena kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila baaraw be dayɛlɛ sisan ni wagati bolo da cogo Kunɔgɔ bena da kabala Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min kɔni be tali kɛ samiya fɛ fiɲɛ la o bena ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni Kidali marabolo y'i bɔ a la ka fara tawdeni kan yɔrɔjan filɛli kɔrɔ marabolo kɔnɔna la bi ko gɛlɛya be don a la gɛlɛya sababu o ye gɔngɔnbulon ye yɔrɔjan filɛli min ko don a be daminɛ kilomɛtiri 5 ka taga bila 8 bɔɲɔnko la ko sanfiɲɛ ni sanji o bolodalen no bi tilela fana to dunnen kɔfɛ ka taga bila sufɛla la fɛn kɔni be tali kɛ Gawo marabolo kɔnɔna la ka fara Menaka kan Sikaso Buguni Kucala Joyila Kita ani Kulikoro Kɛɲɛkayanfan ni marabolo minnu tɔgɔ fɔlen filɛ ni ye sanko bolodalen no olu de fɛ yen nɔ bi tilela fana to dunnen kɔfɛ ka taga bila sufɛla la tilega in na tile bɔta hakɛya olu cogoyaw filɛ ni ye Kayikaw ka fara Kulikorokaw kan bi aw ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 33 ye Sikaso 29 Segu 36 Mopti 38 Tombouctou 42 Gao 42 Kidal 41 Menaka degere 40 Tawdeni 45 Buguni 29 Kucala 34 Kita degere 30 Nyorokaw olu ta bɛ kɛ 38 ye Nara 39 Douanza olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 39 ye San 37 Banyangara 38 Joyila degere 31 Gurmara Rus bi olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 42 ye Bamako distriki kɔnɔna la nɔgɔ bena da kabala samiya fɛ fiɲɛ bena ci min fanga kɔni o tɛna na bonya a kosɛbɛ sanjiko kɔni bolodalen no bi tile bintɔla ka don su kɔnɔna na tilega in na finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 32 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 sanga 18 tile bena bi nɛgɛ kaɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 58 ye ni wagati bolo da cogo ye ka di aw ma laada don jɛmukan in mana sigi o fɔlɔ de be di aw ma walasa aw ka se k'aw tanaw bila dɔn aw ka tile kuntala kɔnɔna la ko Ala ka bi araba tile hɛrɛ di kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma an be taga ɲɛfɛ sisan ni kibaruyaw ye an be don kibaru kɔnɔna la nɛgɛ kaɲɛ 7 sanga 26 Amadu Lasana me sira di ma tabarikala i ye waati min fɔ sisan waati o jokolen don an ka Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ jamana kɔrɔ tlebiba ani kɛɲɛkan a ye aw bisimila bi kibaruyaw la bakurubaw la min ye sɔgɔma joona in na bingani wale dɔw kɛra bamanjiw fɛ n'o ye tiɲɛnikɛlaw ye Nara mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu in bɛ n'o ye Kalumba ye min ni Muruja man jan kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sogolonkaw fana fɛ Jabali masurunya na bingali kɛra yen ninnu bingali bɛɛ lajɛlen kɛra waati kelen kɔnɔ an bɛna kuma kan dɔɔni yani k'a dɔn a kibaruya hakikaw ka sɔrɔ o bi sɔgɔmada in na an ka don kibaru kɛnɛ kan kalata labɛn baaraw bɛ senna ka ban ko foro daminɛ wa bɔ ye min ye maa minnu sugantira n'olu kan ka sigi collège électoral ale baaraw kunkan olu kɔni danganamayali baaraw tun bɛ sen an ka jamana gouvernement fɛ an ka kibaruya minna minnu taara olu ko a ko ma kɛ sabababa ye an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na loni ni o ye diɲɛ seleke naani ka jɛkuluba ye olu ka latiden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ Mali la an y'a fɔ ko bɛ tile 5 kɛ tile 5 min kɔnɔ min ye Jean-Pierre Lacroix ani kɔni ye i k'a dɔn an ka ministre des affaires étrangères ye hakili fale caman kɛ minnu yɛrɛ la barodala sigi dɔ kɛra Abdoulaye Diop ye nɔgɔ bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ Mali kun ka kɔrɔfɔw la ka ɲɛsin minisima ma ani Kolowarikaw ka maa 49 mun nana ni marifatigibaw don k'a dɔn awa Zolen Dara o ko kuma a kɛnɛ kan na an bɛna kuma o fana kan sadani no an ka don kibaru kɛnɛ kan na CNT ko dɔ bɛna fara jama kan a bɛ bɔ maa 121 kana 147 na hali ni y'a sɔrɔ a CNT ko kun ka kuma ciyale ka sabu kɛ maa dɔw bɛ a kɔnɔ olu bɛ ka jamana ka nafolo ta k'a dun wa olu bɛ ka tila k'u dogo pirifini jukɔrɔ ka tila ka jamana buruja ani ka tiɲɛniw kɛ an bɛna kuma nin bɛɛ kan bi sɔgɔmada in na an ka don kibaru ale kɛnɛ kanan na lɔgɔli de santé ko an y'a fɔ ko mɔgɔw k'u kɔlɔsi lɔgɔliso 8
san saba u bɛ ka 60 ni waa caman minɛ denmisɛnninw ni denmisɛn lɔgɔliden somanw bolo k'olu ye lɔgɔliden santew ye kɛnɛyaso kalanso examen national u la lɔgɔlidenw wɛna ka bɔ ko u tɛ sariya kɔnɔ o ma olu fana bɛ lɔgɔliko mercenariat la an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la nin ye kunnafoni de bɛ fɛnsɛnnen ye sisan ka cogoya bɛɛ lajɛlen danci aw ye a tɔ tora aw k'aw bisimila ninnu de bɛna walawala aw ye. aw ni ce kibaruyaw bɔra ka bi min bɛ tali kɛ Mali marabolo min bɛ yen ni o ye Narakaw ka region ye dugu dɔ bɛ Kalumba min bɛ yen ni o ye professeur Jɔnkunda Tarawele ale yɛrɛ bɛnna dugu ye min yɛrɛ ni i ka dɔn Nara manja a bɛ ka taa Muruja masurunya fanw fɛ ko Bamajiw kɔni solila ka bingani walew dɔw daminɛ sɔgɔmada in na waati kelen na i ka dɔn Sogolonkaw fɛ Jabali u ye bingali kɛ ka ɲɛsin yen fana ma bingali ninnu ye bingali sugu jumɛnw ye yala u ye mun ni mun kɛ ko tɛmɛcogo jumɛnw fɛ a ko yɛrɛ danga n'a preparatifs ye jumɛn ye yani waati kungurunin cɛ renouveau ka kibaruya dilaw bɛna kuma a ye aw kan nka an bɛ waati min na ko sisan an ka laɲini ye i ka dɔn sebaya o ka sɔrɔ Mali armée fɛ i n'a fɔ laadala ni u ye bingaliw kɛ an ka maaw bɛ riposte minnu kɛ n'o ye ka jaabi ta ka laraweliw boloda ani ka i ka dɔn tiɲɛ kɛ u ɲɛna o baaraw bɛ se ka sabati cogo min na o min ye an ka laɲiniba ye min ye i ka dɔn nin waati laban ninnu na lakana sɛbɛkɔrɔ jiro jalen don Mali fan caman fɛ i b'a ye k'a fɔ hali Bamakɔ n'a Nɔkandugu la finitigilakaw tun bɛ cogo mun na kɔrɔlen hali bi camanba faralen don o kan wa sɛgɛsɛgɛliw baaraw daminɛna kura ye tɔtɔra an mun ye jamanadenw ye an ka dusu man ɲɔ sabula maa caman bɛ jigin lakanabaw ni k'a dɔn marabaw la k'a fɔ ko an ka lakanabaw b'u bolo jigin nka ni lakana yɛrɛ fɛɛrɛ bolo daminɛna ko kura ka kɛ ni maaw bɛ nasɔgɔ ɲini ni don ka bɔ ni an fɛri minnu na n'i ye mun lajɔ k'i b'o ka bolimafɛn sɛbɛkɔrɔ lajɛ o fana bɛ tila ka furuku ko an tɔɔrɔ la ko bɛ ɲini ka kɛ dɔɔni dɔn ko maa ye fɔ maaw k'u hakili to o yɔrɔ fana na kosɛbɛ an bɛna kuma koɲɛw kan an ka waati nata don kibaru olu kɔnɔna la an bɛna politiki dakurunya kelen kalata ko nasaratigɛ la an y'a fɔ ko baara o baara n'a bɛ kɛ ɲɛbila baara dɔw bɛ k'a la minnu bɛ kɛ sababu ye k'a senkɔrɔ don kosɛbɛ o kama kalata kumaw ni a waatiw dan cira jɛkulu baara fɔlɔ minnu kan ka sigi n'a bɛ fɔ min ma ko collège électoral baaraw sigili la jɔnw de sugantira olu ko baara kunfɔlɔw sigi sen kan jamana faamaw y'a kanu ka se ka olu cɔw danganamaya maaw ye juillet kalo tile 25 tɛmɛnen an ka kibaruya ina minnu taara olu ko a ko ma kɛ sababa ye fɔlɔ ko ni nin kɛra cogo min na ko n'a tora ten ko a bɛ sɔn ka fiɲɛ bila baara nataw la e ma fɛn mɛn ninnu na o ka ɲɛfɔliw don an ka lamɛn. Parti politiki maa minnu kan ka suganti walasa u ka baara kɛ EJ kɔnɔna la bɛnkan ma kɛ olu kan fɔlɔ o hukumu de kɔnɔna la jɛkulu dɔw y'a yira k'a fɔ ko o fɔɲɔgɔn kɔ o se ka kɛ sababu ye ka ni jɛkulu mɔgɔw ka baara sumaya u bolo EJ yɛrɛ ye jɛkulu ye minnu kan ka kalata koɲɛw ɲɛnabɔ ka ɲɛ dɔw ka jateminɛ y'a yira k'a fɔ ko ni bɛnkan ma sɔrɔ kow la joona ko bɛ kɛ sababu ye kalata labɛncogo ɲumanw ka fiɲɛ don olu la k'u lasumaya. n'a ye retard ta o kɔrɔ kan ye datu mun di ko kalata bɛna kɛ ni EJ ma sigi sen ka joona o mars 2023 kalata tɛ se ka na kɛ a bɛna se ka se ka fana jamana marabaw yɔrɔ la an tɛ fɛ kalata ka kɛ ou bien an y'a daba kama ka retard kɛ bon o tɛ fɛn ɲuman ye a tɛna ni tɔgɔ ɲuman ye Mali la tuguni n'an ko nin kɛ nin waati na an k'a kɛ sinon a kɔlɔlɔw ka ca kɔfɛ. Caman kɔni y'a fɔ ko baaraw bɛ ka sumaya ko sababu bɔra parti politiki mɔgɔw la ka tugu u tɛ ka bɛn kelen ma. Ne ka jatila nin tɛ fɛnba ye k'a fɔ ko nin bɛ se ka na ni kɔlɔlɔba ye ka se élection ma mais k'a fɔ programme kuturu bɛɛ nin dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye k'a bɛɛ bila retard la ne bolo solution bɛ se k'a sɔrɔ pour que baara bɛ se ka cadre kɔnɔna cogo min na baara fɛn fɛn bɛ ni adamaden b'a boloda fɛn dɔ bɛ sumaya komi fɛn dɔ bɛ se ka teliya aw de b'aw sigi wagati bɛɛ k'a lajɛ baara bɛ se ka kɛ ka se délai ma. Hakilina jiginna EJ jɛkulu kɔnɔna la mɔgɔ 15 de bɛ yen nɔ parti politiki mɔgɔw bɛ jɛ ka maa 4 de suganti olu cɛma société civile mɔgɔw ta ye maa 3 ye ani fanga tigila mɔgɔw olu ta ye maa 8 ye. Sanga bisaba ni fila o bɛ nɛgɛ 7 kan point G commune 3 kɔnɔ waati kelen bɛ sɔgɔna fi o b'an lata kulubakaw olu fɛ olu ye sigi ɲɔgɔn ye k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ seleke naani ka jɛkuluba ni o ye ONU ye olu kɔni ka k'a dɔn ɲɛma danga kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n'o ye Jean Pierre Lacroix ale kɔni bɛ tile 5 baara la an ka jamana kɔnɔna la tile 5 baara min kɔnɔ i k'a dɔn ani an ka ministre Abdoulaye Diop olu kɔni bɛ tani ka segin ani ɲɔgɔn yew la u ye barodala sigi dɔ ni ɲɛfɔli dɔ kɛ minnu bolila kosɛbɛ kibaruya guni minnu bɛ Mali
kunga jango ani jamana kokana kunyo ka no doye kolowar kauka marfatigi ma binani kononto munu minena anga jamana kono kata sifana Egypte kauka finitigila kauko kolubinu ka baraw sosoro minisima hukumu kono fokata sifana minye ka do awa anga jamana famo ya hakilina munu ta ko minisima ko ho tanika sengi tiale kuma ko donga boka jofolo nyanfale ka jofolo yani ko la tigeka don ani joka laje ji nyema jolina nunu bela jele kara kuma yo yusu ni sigi munuka Amadou Jara hale tumbe kuluba khafra mantala wataraka angalaje Conseil de sécurité be mandat min di mission rema autour du yamaria kubeta ka terroriste kele bon anyo nyini san chama amase kasro ban seraro misisa anko nimbara obeke malion nyere de ka baraye Mali force armée de sécurité anga sorasu ani gouvernement ulu de benna sisa terroriste ka keleke donc si ça ambe kalaje na onyo o yorota Nations Unies joro beke munye pour que kaseka on demain au barala donc ambo de barala ka fo Nations Unies on ka hakilna folo o sécurité de na obu fungo fenke depuis on nana 100 ans bara ku objectifié de ka fo awbe on demain pour que Mali kaseka ka jamana contrôle ta halbi amase ko beke donc hal sanga ka continuer au barafe mais gelea min nana mandat kono on ma ira ko en opposé lembe mandat la on a be renouveler condition fla saba de bala ni fengo fembeke faka ke ni Mali ka ya mariade faka ke awni on de be bala aw be on demain a barabe ke on te kulu de ma ulu de nana on demain ulu be blanc ko fe an be baraka nyoko fe mais gelea nana yoro mina o kra ke droit de l'homme fan fe woro de la manyo famia banya ira ka fo droit de l'homme ante ka ke mo wara kamo amba ka nyere de kama pour que ka nyere ka mo lakana kabni lawale kabni kurukan fuga sharti nuna nya ira ka fo on nyan kandi ka fo ambe malion protéger donc ambo barala hatisa Abdoulaye Diop Mali ministre min nyeshinendo Mali ni jamana wala ko nyoma kanye foli do yeni nya hakuma unafambo yana ko sebe ni kenen ka jamana chwala amasorola ka fo gele ya fon fe ni kubara jugu munumbe ya yinoko bo bela jele kan ani kolowar ka ka finitigla marfatigi ma binani konoto munu mineledo anga jamana konnala oluka kisa ko kera choya minna aye olunya fo o mawye ngunu ka munu fo ka fo ko Mali yere de ye sorona doni nyenyini Abdoulaye Diop ye nogobo mana ka fo sorona doni fla yere jamana fla ku nyinina ko bina Mali ke sorona do may Mali ni kolowar cheni kuma imse kan no ya chugo mina kuma Mali alaje ko fenyugo ni fla yo minye ala pesa manye ki kai soni sigo kan kama minye togo ka ufe Mali dangana ya di oluka seku dada mana kama oluka jamana kuntigi chiden chikana Mali la ko chiden kele chikata kolowari jamana ka o nga jate bela jele kon ya yira bika fo ne finitigi munun be ya o masebe fura foi di Mali ma ka Mali la ko la donia akola wa we minisma na chugo min fo bela jerele minisma fana nye I kungolo furi ka bo doni ba kora ko ni dlone do sani dugu chenga mene dajigi ni kusebe nyenke ne bole do kolowar kaula ka fo ni ngo imbisi baza dobe hali ni ya soro chama fana jela ki biledo minisma ka wa amana tige da o dala Mali ko ninga sendo ni akoko nala o ko ni je ale do ni mwati na anga jamana fama o ka puma fe sabula ya simenchi aka fo sebe pura fuiti mi Mali la donia la nunu na kurtu sirafe sira jelinte wa jamana nunu yere fana masega sebe pura fui bo mi ya moria sebenye mi ma ira ka fo ni finiti la ka nana ya moria kono Mali be mi en kalama CNT Conseil national de transition wasa deundo munu hali ni wasade bolo man korota wiyenga jamana yubla wasade njoro la uluka seka jamana ka franjoro fanga kono na sharia wolu mana ko lu danchili barawke o ko dobina farawo jama kuluka anga jamana konna la minye ka do ka bo ma keme ani ma mo gani kele wina ke ma keme ni binani ani hulun flanye o minye ka do todo grina ko uluka do alanga todo yere fana ko ko lubu yere mene o doye parti yelema e uluko ko do farali CNT jama kan ko bina ke musa ka ba goshi de halibi anga jamana kuma olu ya kanuka umasonga mabo akene ka inafo anga kiwari ado ba ira chugo na astanjalo alebe kuma nyaka awo ubena ke mɔgɔ 140 ani 7 de CNT kɔnɔ sisan o waliyara kabini alamsadon jouekalaw tile 21 san 2000 ani 22 furancɛla fanga ɲɛmaa fɛ kabini o kɛra yɛrɛkofɔ sɛbɛnw bilali kɔni daminɛna wa a bɛ to senna fo tile 7 parti yɛlɛma bolo fɛn kun man tɛ ka fara CNT jama kan ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ ka lahaliya ye parti yɛlɛma y'a hakilina fɔ CNT dɔ farali CNT kan depuis wagati min na u bɛna transition sɛbɛnfura kura
kuma fɔ a kun fɔlen bɛ ko dɔ bɛna fara a kan an ko n ko nin t'o wagati ye gɛlɛya bɛ maaw kan kosɛbɛ nafɛnw sɔngɔ ka gɛlɛn carburant o sɔngɔ ka gɛlɛn donc a nana kɛ sababu ye transport ni fɛn ninnu bɛɛ da gɛlɛyara donc o wagati kelen na ni an kan ka dɔ bɔ an ka dépenses la surtout ɲɛmaamaw n'o wagati kɛra sababu ye anw ye dɔ fara an ka maa minnu kan ka fara an ka CNT kan ka dɔ fara o jama kan donc a bɛna kɛ sababu ye a bɛ dɔ fara an ka dépenses kan min bɛna fara a kan a dɔgɔyalen bɛ kɛ miliyari 1 ɲɔgɔnna ye donc je pense que o bɛna kɛ o tɛ message ɲɛnama ye min bɛ lase an ka jamanadenw ma wagati min na jamanadenw bɛ k'u muɲu gɛlɛya la mais wagati kelen ɲɛmaaw fana kan ka u muɲu. Parti yɛlɛma ka kuma lasela y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma ma yɛrɛ ko fɔ sɛbɛn fosi bila wa k'olu bɛ to transition dɛmɛni na ka sɔrɔ u ma dankari kɛ u yɛrɛ ka baarakɛcogoyaw la. Anw bɛ ka nin fara an ta kan wagati min na o y'a sɔrɔ Burkina olu bɛ mɔgɔ 80 na olu ka sara tɛ nin sara bɔ donc je pense que ce n'est pas une bonne chose yɛlɛma y'a fɔ k'a tɛ CV bila ka taa an ka dɛmɛ transition ma jɔyɔrɔ ɲini ko tɛ transition kɔnɔna la an bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ kɛ an bɛ se k'o dɛmɛ apporter mais anw kɔni bolo nin kun tɛ ko ye ko kɛta ye bi na gɛlɛya min bɛ jamana kan cogo min na. An bɛ waati min na iko sisan yɛrɛkofɔ sɛbɛnw bɛ ka bila présidence secrétariat général la walasa u bɛ se ka kɛ maa minnu bɛna fara CNT kan o jamaw la. ngolo saba banfla kelen ko alaba be fara sebe ngoni chama toni be kulubani wati na CNT amite olu kibareya kono halibi olu kono nga commission lo ano ye sharia munu be kalata labe olu ye o sebe mingoni dangana ya ni jamana kuntigi ye a promulgation no ye kado berela o kono ngara sababu ye ka munu do ke commission lo abala ko nyefo jamana dewnye nafo ladala député munu nga sigidala do ngotira o ya olu bita commencer ke halini député mandat temene na député kemeni kunga fela domodoni miyake amancha uchama dunya restriction waru mnenga uyadu malako pia foi maboro mata koma seginke CNT ni wati ngone na olu koni bloma korota marabulo la mayenga ujama kulu claclale do dugu kono malila kata marabulo la wasa kata koma seki o bara do koninke halini asoro loi electoral ko matiale sabula ministry nyema ni CNT abenye nga ke krikra wachika buka jantele saranyo na dabara la bololo ni sebeni sira ufe akokanana menye ka do naranu ni nyoro di sailu bete mene kwa ni kai menye ka do jekulu do bismillah bukuninga olu feye no kata nyefolike Idrissa Sidibe be nyefolika nyauka un tama minge sisan kata kai kana bila fo buguni bi anga cien ko yona akina min tara commission de loi fait ni CNT président ya soutenu kakla ka ala waleya akara kun mambade parce que ambora yoro mun nané bi ajara mo yi e tiaw kelen ka mo bla kana ne fenke ata komi loi ya l'état katme toka aye ningede pour que malidun ka famia min bora akono aye ningede pour que malion ka wore seme luanina ka ala waleya pour que manga munu minake akana ketu parce que sanwonsa manga mbeke wotokola ya famia chogo min fenenina abena ke sababu ye feneni sama li munu tumbe bogo ni yonche ni election sera fu bena sire olula parce que ona ne fen kura mieni no egini abena ke sababu ye ka fen chama noya antu me sama le fɛn minnu kɛ e dɔrɔn de bɛna baara ninnu lawaleya o ye an bɛ basigi min ɲini jamana kɔnɔ vraiment o bɛ se ka sabati cogo min na parce que anw nana lajɛ min kɛ bi a bɛ min ka ni o ye kalafili ɲɛfɔli gafew ye i b'a dɔn k'a fɔ o gɛlɛya bɛ an ka jamana kan kabi waati jan parce que jamanadenw caman tɛ kalafili gafe kɔnɔkow dɔn kosɛbɛ bon nin dun kɛra sababu ye anw minnu nana kɛnɛ kan anw ye faamuya caman sɔrɔ a la anw fana bɛ se ka kɛ kuma lasebaa ye an ye min la tɔmɔ bi an bɛ se ka kɛ o lasebaa ye an tɔɲɔgɔnw ma minnu sen ma yan sɔrɔ tabarikala sanga binani ani fila o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati na coy mali finitigila ka bɛɛ lajɛlen ka montoro la ani finitigila ka somaw sabula malidenw an bɛɛ lajɛlen degunnen nka mun ye finitigila ka somaw ye olu fana ni kamanagan bɛ si don o don sabula maa t'a dɔn dugu bɛ jɛ ni kibaruya mun ye k'a yira o la k'a fɔ minnu masaw tɔɲana mali lakanani ko la n'o ye u denw ani u furumusow ko an ka hakili bɛɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma jamanadenya yɛrɛ hokumu ale kɔnɔna la Fanta Tumota
ni ce an ka munumunu kun fɔlɔ ye an bɛ minnu bila yani an ka arajɛ ni jikala dɔ bɛ daro gwakulu kan ye sira bɛ di ma i k'o lajɛ Amadu munumunu salo bɛ to sen na an bɛ taga fulakɛ fan fɛ Sori Ibrahim Diallo ayiwa laada don kibaru tɛmɛlen kɔfɛ ani Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ tan ka segin kibaruyaw olu kan Sori bɛ soli ka bɔ kabiri nɛgɛ kaɲɛ 5 ka kɔlɔsiliw boli an ka siraba kanɔw la ka se k'a dɔn gɛlɛya ye fɛn minnu ye ka na ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ a b'a to aw minnu bɛ tɛmɛ aw tɛmɛ sirabaw ye yɔrɔ minnu ye aw ka se ka kibaruya jɔnjɔn dɔ aw tɛmɛ siraw kan ka fara Anazer ka bilasiralikanw kan an bɛ taga Magan Jakite fanfɛ Makenzi anw ka bi nɛgɛ kɛrɛfɛtigi don i b'a lajɛ n'ani Sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ